fula do amano ko ya cena ya kinani mon pare de taw wa bo ina di funa nyana ko no e puis resultu bi ga baramul keni cher la yu barla wallahi porantala poranta e igo min boransa idiga tiga orola on mi sore bon Eh. Na kun fura ne basalina kune chebe son an kenela ne kun te dala nga na dajala muna o be lagal tabo aja koya muso konya kura nyame igan furu jara koju nyame ko badara furu a jara fuka se digiri ma ala de ba do me mi fiyo ko ni igan ko sugu be dabla igi berebe ama badara ma yamana mana ko be dabla ki berebe badara e mo yama ibere ba mare igana do mana ko foshire dafe memuna iwo kuma jarani badara kun sigite ya imperna do akama wa be kevene abeke imperna do akama yere ni go tento ite min kalama badara muso basali ale dira badara ma furula me ama sega den soro folo mami ibe ya famo duna akishona hui wallahi mi deli ready iga ya fama iba kalama enna ya kataga wallahi ni madoki nana kebe ni kerefe nya famu ya ndawuli wale ya tole mame kerefe ne ado de mika wale kama ne finetara okay ni ya famu ya jalanye basali odo we me mumidi la tanto we hi dese ka kumanfe mami iga chega kutea
Odona ne fela mo ba dɔ de ne wele k'i ka cɛ bolo don muso wɛrɛ kɔ i ka cɛ o ma se ka dabɔ ka fɔ ne na dɛ fo mɔgɔ wɛrɛ ka ne wele k'o fɔ ne na ale fana kun t'a kalama quoi ima e filɛ ni e ka ɲi nɔ très bien fosi t'i la defo foyi t'i la wa jɛlen don charme b'i la i b'a kalama nin bɛɛ m'i diya min y'i diya i b'o dɔn hali ne cɛ m'a d'i ma i b'a sɔrɔ i yɛrɛ parce que i b'i ka baara kɛ i ka baara a courage b'i la o de y'i ka ko diya ye mais min f'i ye i tilen nin ye dɛ i ka taa den wolo nin ye dɔ in ma se ka den sɔrɔ dɛ ne ta kɛra dɔ in ɲɔgɔn i bɛ maloya la s'a ma dɛ n'Ala sɔnna ma o kɔni n'i y'o kɛ o bɛ diya ye o bɛ diya ye trop a jɛ n'i ka ladilikan bɛɛ mɛn n'Ala sɔnna n'i ko cogo min na ni n taara n b'a kɛ ten mɔgɔ dusu suma toro o bɛ diya ye i kana kɛ dalafɔli ye dɛ n t'a ka ye mun na o bɛɛ kɔfɛ ne ka maquillage selenge e de b'a kɛ i kɛ pewu aja i ka maquillage n b'a kɛ yan selenge y'o ala ka di i b'a dɔn ne kan ka lasigi sini alamisa ne kan ka tabila Badara fɛ n bɛ fɛ ka maquillage kɛ k'a ɲɛ dɛ mun na kana tigɛ na maquillage la n'Ala ni kira sɔnna a ma i tɛ nimisa selenge kaw b'a fɔ k'i ɲɛna i tɛ nimisa diɲɛ na mais jinɛ de tagama i ɲɛ kan ne b'a dɔn selenge mɔgɔ si tɛ ne maquiller ne kelen tɛ ok faut pas te ɲamɛ problème foyi t'a la min maquiller yɛrɛ wolo n'Ala sɔnna wa o ta bannen dɛ ko woro bɔla ka furu nafolo bɛɛ sara wa fɛnɛ ko furusiri yɛrɛ fɛnɛ kɛla k'a bɛ kana du kɔnɔ yan yɛrɛ o dun an tɛ ka miiri o de la wa tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ kamana fili ko bɔ o la o don ne ye n kɔrɔkɛ ɲininka a ma se ka kan joli sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna a bɛ se ka kan joli sɔrɔ ka f'i ɲɛna i ka cɛ terikɛ tɛ i kɔrɔkɛ ya a bɛ se ka kan joli f'i ɲɛna cogo di tiɲɛ yɛrɛ la a b'a kalama ne ko mami o a bɔla muso min kɔ ne ko e b'a dɔn ya e basali mun kuma fasuya ye ne b'o dɔn ka tila ka o dogo e da n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ a tɛ nimisa ko la ka nin bɔ paseke la muso filata cɛ tɛ bɛɛ ye dɛ i dun ka cɛ kankara k'i dun dɛ ka nin ko bɛɛ kɛ an bɛ dugu kelen kɔnɔ an ma fɛn min o la ko o ko bannen tiɲɛ yɛrɛ la kankara k'i don mun na e ka ko bɛ cogo di bɛɛ b'a dɔn dugu kɔnɔ e de ne dagawolo tere mais ne ɲɛ bɛ la cogo min na ne ma dɔn furuko ko bɛ kɔnɔ sisan dɛ aja ne yɛrɛ ɲɛ bɛ n yɛrɛ la cogo min na ni m'o cɛ sɔrɔ quoi cɛ min bɛ se ka ne ka entretien kɛ mais ka ne labɛn ka taa boli cɛw nɔfɛ ou bien k'a kɛ tan o tɛ ne fɛla ko ye quoi ni ne ye min sɔrɔ min bɛ se ka ne ka dépense kɛ ka sɔrɔ ma tɔɔrɔ bi ma to furu la i b'a dɔn bi bi in na kow bɛɛ kɛra ko lankolonw ye o de kama ne yɛrɛ sirannen don mais mun na o bɛɛ n'a ta ta i jija i kɛ mɔgɔ kelen ye min bɛ se k'i ladon a ka so n y'a mɛn ne ye ɲɛnama dɔ sɔrɔ min bɛ se ka n ka besoin kɛ n bɛ taga o kɔni ka di ne ye n'a fɔra ko ne bɛ taa n ka furu la k'e to e tɛ fɛn na i b'a dɔn ko n cɛ man ɲi o man ɲi nɔ mais a ka di ne ye kɔni i ka ɲɛnama dɔ ɲini i ka t'o fɛnɛ kun o ye i bɛ dugawu kɛ n ye wa n'Ala sɔnna n bɛ dugawu kɛ komi e taara ka bɔ yan ne ye dugawu kɛ Ala bɛ se ka ne ta la sabati o bɛ diya n ye mun na Ala k'an dɛmɛ amina yarabi n dagawuli ne bɛ taga kelen e ka client ka ca cogo min na e k'i ka baara kɛ ni ne sigi a tɛ baara kɛ sisan e ko k'i bɛna taa e y'a to n ka taa sa i ka baara kɛ na k'i bila da la kɔɲɔkura baara kɛ ka a bɛ bɛn amen
Ah? Kan ye? Kan futi. Abege. Doni. E chemuna ni sira ni barelu. Ni mu. Igara nan janfa. Anga grena. E nyona muso na fo yi ne bla besan fo. Billahi. Me dame miri la wa ne si grena ne re la je doro. Ça de ne be nye be de sans fait. Wa yem bla nyona be sans fait wala. Me ma sere ga nan janfa de. Na dama buila. Adate boni munalo. Jamais. Il veut tout comme toi tu ndoro ne bo doro ne fi e be to comme na e ga toti ne torati ame continue en ko fe mais ni jenge wa so ne munatara en na ta te bon la sa de ça ndé wallahi ndi wote to comme che dalaka toti ne ikani ko ju ikani ne fembe wallahi yana tan fam so were fene mare wallahi o te fam mo oui che iche ga toro wallahi no che don era yini tirum suro te metoi aja aja badara ya lere furu an bo ko bolbolu de la nyon fe ima pour ga ko ga se ga nyana bo an bo bolbolu de marche la quoi d'accord che ala ul talati ga mo taro ne ala rem na ne talati ga ngant kedi no ni se be ga ala bo dati ke wallahi parce que are ni ngap man non wa ma fono akobe ngono wala amata mnata chila suru ko ite isi nga borwe sha iboro ne borone kere fene tsika fu ide ga Sinon, Jos, ça va? Abdoukouli, Koka, Awaka, Bazé, Bachité, Ba, Enana, Tiens, Nazam, d'aller me souvenir me reposer donne, on lui a mina ifi pour gagner ses rapports. D'accord, faut dire, Abdoukouli, chocolat. Qui a tiens, Shaka, Shaka nana ou doit mame, fana kumba afi, donc à musorwaya wili. Ko akana boso epi aka musofuri parake chai barake no de so no akelu ko so nyana mabajo cho nyana nduka waru bla kana boso refle niveau na vraiment ya position kan yere swing kan o aka musorwa ya wuli akana bo akatuka iwaro mo ko ndi musorwa yin kore o aklembe no mo ta koro fufu ni muso ni ale muso fana dona sam do bo musorwa ka baramsenuke yeah. D'accord, faut pas te dire rien. Là, quand même. Amina. Tu vas au plan de tu peux plan mais. Tu dois prendre non du non. Tu nous côté au du. Tu as pour en faire bi. Voilà, tu as laissé la trop. Forme photo de voilà. Ahora abso ngabantu kunyana mani imbelanga. Uma nto tamna kasime. Sira. Tu kele no sa. No ko bogodo. Hani nyana mani mpora du kono draw bota. Na be jiri sa. Be bla la. Vraiment funa anto de mission ni refne flagbi do no fek li flanina o me mina fere beke pour que akaw nyege kili d'accord faut voir fune o kaw sa don de faut bati hawo yo be tero si change pour la cho bi nyede bi nyede baya oke tv karamo ke kelimpe amunu be ni haju gela le be awla o kɛra haju fan fan ye dekun fan fan n'o de bɛ aw de la mali kɔnɔ mali kɔ kan cɛ ani muso farafin ni farajɛw bɛɛ lajɛlen haju fɛn fɛn de bɛ yen ko adamaden de bɛ da ni a ye k'a ma se ka dilan aw ye ekara dugumana lajɛ aw ka karamɔgɔkɛ ka nimero ta n bɛ filɛli kɛ ka aw bilasira adamaden mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ lajɛlen mago dilan mɛ i seko ye min ye n'i y'o kɛ a ka ca ala fɛ nimisa tɛ o kɔfɛ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ jago de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ cɛ ɲini de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ muso ɲini de la furu sira kan dusukasi bɛ aw minnu na furuso kɔnɔ cɛ b'o la muso b'o la aw minnu bɛ yen aw bɛ fɛ aw ka jago ka yiriwa aw bɛ fɛ aw ka papiye ko de balalen don a ma se ka ɲɛ sɔrɔ aw minnu bɛ yen aw bɛ bagan mara de la baganw ka jidi
alhamdulillah o dalu o ɲuman o b'an bolo aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka sɛnɛ de kɛ ka masaya sɔrɔ sɛnɛfɛnko la san mana yɛlɛma i ka ɲaga i ka sɛnɛ sɔrɔ la cikɛ sɔrɔ la ala barika la o dalu o ɲuman o bɛ n bolo ni haju bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la k'a daminɛ bana gɛlɛn bɛ mɔgɔ minnu na jinɛ bana fara mɔgɔ bana kan ani ala bana dabari banaw bɛɛ lajɛlen n'o degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan aw ye écran du kɔnɔ lajɛ aw k'aw ka karamɔgɔkɛ wele an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ ni ala ka jɛ ye ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma Baya OG TV a kanuba cɛman n'a musoman ani ne yɛrɛ Segu kanuba a cɛman n'a musoman ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu